Jɛmukan nafamaw, ladili ni bilasiralikanw bɛ sɔrɔ minnu kɔnɔ, fɔlisen dumanw ka lamɛnbaaw lanisɔndiya. Wa Buguni yan, ni aw bɛ fɛ aw n'aw bolofɛnw ka lakodɔn, aw bɛ baara min na o ka yiriwa, aw ka nafa sɔrɔ, a y'aw jigi da arajo Arc-en-Ciel kan mankutu kɛcogo ɲuman na. Arajo Arc-en-Ciel, Buguni n'a lamini ka dannaya dalen bɛ kumaso min kan. Hɛrɛma kɔnɔ. Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Karamɔgɔw, aw ni ko foli ni tanto ni waleɲumandɔn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo aw sigiyɔrɔw la. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta ka da an ka donsow ma, gingirinden fin simo sɛgɛnin kankuru maɲuman baliw tɛgɛla jelimaw minnu bɛ tuni kɔrɔ dekun ni ka tuba kɔrɔ dekun, ka bɔ ka taa fɛn dɔ faga kungo ka segin ka na n'a ye so ni ka bunadamadenw ni na hinɛ. K'a dɔn k'a fɔ bi tilegan in na an sigira olu de ye donsobaw ka yamaruya kɔnɔ. U ye waati min ɲini radio Arc-en-Ciel ɲɛmayaso fɛ, bi tilegan in na nin ye an sigikan ye bonya ni karama kɔnɔ, ni ka aw baro, ni ka aw la nisɔndiya, ka manden kɔrɔma min bɛ an ye min suɲɛ, k'a dɔn k'a fɔ donsobaw nɔfɛ, ka na o kelen kelen fɔ aw ye, an da na se ka min fɔ bonya ni karama kɔnɔ. An bɛ foli di an ka donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ Buguni région kɔnɔ, hakaja manden ani wasolo, an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ni ka waleɲuman dɔn, k'a fɔ u ye k'u ni ko, k'u dansɔgɔ. U ka kalandennin fitinin, delidennin fitinin min bɛ yen, Bakari Sangare namara faama kɔrɔlen, ko ne bɛ sigi nin kumaso in kɔnɔ yan ni ka aw baro, ka aw la nisɔndiya. Nin y'an sigilen ye o kɛnɛ sewalenba dɔ kɛnɛ kan Buguni, ka bɔ Buguni radio Arc-en-Ciel ale yɔrɔ 89 tomi buruburu kelen, studio professeur Bakari Kamiya ale tɔgɔlaso in kɔnɔ yan bi tilegan in na. Jɛ ka baara ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba, ka taa se Burama Kulubali prince le saoudien, madame Wolagɛm Fatim Mariko, ka taa se Zikiri Naminɛtu ale ma. Ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ réseau Mamilɔn ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la nin waati in na Bamakɔkaw fɛ yen. Réseau Mamilɔn ɲɛmaaba El Hadji Bekayi Kɔnɛ, a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nin waati na radio Tisa na Bamakɔkaw fɛ yen. Ka taa sɔrɔ radio Arc-en-Ciel tigi tonton Modibo Fode Sangare ani mama Ayise, olu de bɛ lakɔlɔsili bulon fana kɔnɔ Bamakɔkaw fɛ yen. Réseau Mamilɔn bɛ ka bolofaraw bɛ Mali fan o fan fɛ nin waati in na, an ka foli bɛ se u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Bugunikaw fɛ yan bi, an ka donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ, an b'u bɛɛ fo. Sɔgɔni Seku Batirina ko den denkɛninw ka alalatigɛ lɔnni kulu sanfɛ Masabilakurakaw fɛ yen, ka taa se Masabila Karimu Wule, Karimu Jakite, Sabani Sinɛ, Burulayi Balo, Samu Balo, ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Ka taa se Bugunikaw ka Balakɔrɔ Sedu ba jɛnɛbaden Turufere komatigi Yirabatigi, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ bi tilegan in na k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ, a n'a ka kalandenw. Koma Jelima Ali bɛ Hɛrɛmakɔnɔ Nɔrikaw fɛ yen, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ, k'u bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Kolakaw fɛ yen bi, Jekakɔrɔ siw, an tɛna maa ta tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnya na ni kolakaw yɛrɛ fana bɛɛ ma kɛ tɛ. Bi Jekakɔrɔ siw bɛɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nin waati n'a fɔ kolakaw fɛ yen, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo, k'u k'an sama ni dugawu ye. Foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnen don ka di kanuba ni lafasabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nin waati na. Jigiya minɛn talen bɛ k'a sigi association jigiyabulon maaw olu kɔrɔ, Sɛki Umaru Tenbeli a n'a ka cɛdenw, festival donsongɔni tigiw Bamakɔkaw fɛ yen, yarɔ k'a fɔ minnu kɛlen bɛ ka kɔrɔsi kɛ anw ka manden kɔrɔman na, minnu kɛra k'a fɔ jigi ye anw ka donsongɔni fɔw, donsow, somaw, domaw, jinɛtigiw, ka taa se donsongɔni animateurs ni donso jeliw ani donsongɔni kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Jigiya minɛn talen bɛ ne k'a sigi olu kɔrɔ bi kosɛbɛ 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 kosɛbɛ, ka sababuya kɛ dɔgɔkun min filɛ ka jɔ nin dɔgɔkun nin na kɛ, k'a fɔ festival donsongɔni dɔgɔkun ye Bamakɔkaw fɛ yen, ka daminɛ alamisa don février kalo tile 20 ka taa kuncɛ tile 22 ale la palais de la culture Amadou Hampâté Bâ ale nankunda. Yarɔ k'a fɔ malidenw n'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen, fɛn min ni san o san ni a bɛ kɛ, ko malidenw nafa fɛn don kosɛbɛ. Ɔ ni o na kɛ an ka festival donsongɔni belebeleba in ye. Bugunikaw ka Modibo Simaga mairie Modibo Jan, an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati na k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Adama hakɛto ɲini Burama Fotigi Kulubali Bamakɔkaw fɛ yen, k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Madu Kunbiri nin waati na Bamakɔ Senu dankɔrɔba in, k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Bugunikaw fɛ yan, Saka Jakite Chateau, k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Ko ne ko k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Basi Jakite le coordinateur, an b'a sɔrɔ ni k'a fo. Karamɔgɔ Samu Jakite, k'u bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Masawula Dramani Wule Dantɔkɔrɔ Solo, an bɛ nin bɛɛ sɔrɔ ni k'u waleɲuman dɔn, k'u bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Yarɔ ni jɛmukan ninnu banna, a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Tamara Production ka bɔlɔlɔ siraba kan, k'a dɔn k'a fɔ YouTube siraw fɛ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka di maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka dugawu kɛ ko Ala ka jamana in kolo suma, Ala ka jamana in kolo suma, ka dugawu kɛ Ala ka jamana in denw bɛn kelen ma. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw bɛɛ ma. An bɛ foli di an ka dugu maramansaw, dugutigilakaw, diinɛ ɲɛmaaw, k'a dɔn k'a fɔ taaba ni dugulen, an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi tilegan in na. Aw ni ko aw dansɔgɔ arajo Arc-en-Ciel sugantili la bi tilegan in na. Segu bulonnin ko cogo di bi tilegan in na ka donsobaw sama ka na ko lelele. Mɛn nin ye Gindokaw ka cɛnin kelen mankan ye kɔnɔ, Abulayi Sakɔ Segu bulonnin ye kɔnɔ. Marabɔ yarɔ a ye nin nɔrɔbila in kɛ 2011 san 2011 san kɔnɔ. B'a dɔn nin ye waleɲumandɔn fɔliw de ye. Kabako. Aniko. Prince le Saoudien bi tilegan in na an kanu b'a fɛn o fɛn minnu b'a la ka lamɛn bɔlɔlɔ siraw kan, an b'u bɛɛ fo. An ka TikTok siraw, Facebook siraw, YouTube siraw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ko waleɲuman dɔn bi tilegan in na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na farafinna den minnu sigilen bɛ nansara jamanaw kan, n'an ka ninnu barosen ninnu a n'an ka nin fɔlisen ninnu n'a bɛ u ɲɛnafin bɔ ni k'u hakili jigin faso la, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u waleɲuman dɔn. A barika. Nka n ko ni ne nisɔndiyara an bɛ to sɔn k'a fɔ n ko Buguni donsow dɔnfɔli ye lelelew ye. E bɛ lelelew dɔn wa? Nka karamɔgɔ Soma Amadu ko n ko tɛ ko n'i ye di ta ni k'o kɛ i ka dɔn k'a fɔ sukaro la k'o y'o kɛlen ye lele bugu lele ye. An b'a dɔn karamɔgɔ Segu Buloni fana y'a ta dɔnkili fana la nin ye kɔnɔ. Fɛn min ka di ni fɛn bɛɛ a bɛ fɔ o ma de ko lelelew. Saoudien ne bɛna kuma ɲini. E bɛ nin kɔrɔ dɔn wa? Nin kɔrɔ de ye ko donsoya duman. Saoudien nin kɔrɔ de ye ko donsoya ka di kojugu. Donsoya ka di ni di ye, wa donsoya yɛrɛ fana ka di ni nɔnɔ ye. Ahan, wa jɛlen don i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ kɔnɔ. N'i ye finman min y'a la dɔrɔn o bɛ ta ka bɔ a la kɔnɔ. Manden yan jɛkulu kelen min na ko kalanden bɛ karamɔgɔkɛ dɔn, ko den bɛ fa dɔn a la, ko adamadenw bɛ ɲɔgɔn gasi sigi a kɔnɔ, o de ye donsoya ye. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn bɛ di kanubaa ni lafasabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsow an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo fɔ aw sigiyɔrɔw la nin waati in na, ni ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka d'an ka somaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔ Aga Jalo an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo bi tilegan in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan kɔnɔ. Karamɔgɔ Mankan Jakite an bɛ nin bɛɛ fo. Ne ye Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ kalandenw karamɔgɔ kɔnɔ, Bamalakaw ka kɔnɔ duman b'a kɔnɔ. Ni ye ne terikɛ ye Fani Amalalisi kɔnɔ. An tɛ janfa dabila. Terima ye ɲɔgɔn janfa min na. Dɔgɔnin kɔrɔ cɛ i tɛ janfa man ɲɛ. Janfa ne siran ne janfa ɲɛ. E Kilimanjaro yɛrɛ ne siran ne janfa ɲɛ sa. Janfa ne siran ne janfa janfa tɛ sɔrɔ. Ni janfa wa siya janfa. Ali baarakɛyɔrɔ la a tɛ janfa dabila. Ali tobili yɔrɔ dɔn ko i ma janfa tɛ sɔrɔ. Ali siyaba kan ne siya ne janfa ɲɛ. Sɔfɛrɛ don ne siya na janfa ɲɛ dɛ. Ma se ya janfa ɲɛ. Aa gori ni janfa o janfa tɛ sɔn. Ali barakɛ yɔrɔ dɔn a tɛ siya janfa. Mugucila lon siya na janfa ɲɛ kaba. Ali kɛlɛkɛ yɔrɔ dɔn siya na janfa ɲɛ. Terima fila mɔgɔ lo janfa tɛ sɔn. E ni janfa janfa man ɲi. Dugumɔgɔ ye ɲɔgɔn janfa la tan. Nin janfa janfa tɛ sɔn. E morifati lo a tɛ janfa tɛ sɔn. Sinama ye an ɲɔgɔn janfa tɛ sɔn. Terima fila bara kɛlɛ janfa de nɔ. Cɛ n'a muso mana kɛlɛ janfa de nɔ. Ali du duman tiɲɛtɔ janfa la tɛ. Janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Ali baarakɛla lo siran ne janfa. Janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Ni janfa mɔgɔ lo janfa tɛ sɔn. Mɔgɔ lo a siya janfa ɲɛ. Sawudɛn nin bɛ k'a fɔ manden ka kan gɛrɛgɛrɛ la. A bɛ k'a fɔ hakilinan jɔnw fɛ. Hakilinan jɔn de ko don nin bɛɛ lajɛlen de ye ɲɔgɔn bilasira siraw de ye. Ma deli k'a fɔ i ye barosenw fɛ nin kumaso in kɔnɔ yan. Adamadenya in gɛlɛyara, diɲɛ kɛra woroto warata ye. An t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min, an t'a dɔn an bɛ taa an ja yɔrɔ min kɔnɔ. Dɔnkilidalaw y'a da dɔnkiliw la fan caman fɛ. Dosongɔnifɔw yɛrɛ fana y'a ta dosongɔni dɔnkiliw la. Ninnu bɛ da ni hakilinan dɔw de ye donsobaraw kɔnɔ. Hakilinan jɔnw de don. I b'a ye waati dɔw la anw ka jurufɔ kɔnɔ ninnu donsow ni ɲɔgɔn cɛmancɛw la, i bɛ taa sɔrɔ ko dilannaw don. I bɛ taa sɔrɔ donsow yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ. Nansaraw b'a fɔ ko médiateur. Dosongɔnifɔ ninnu de ye médiateurw ye. Muso fɔlɔfɔlɔ min bɛ donsow bolo, o de ye dosongɔnifɔw ye. E m'a ye hakilitigi fɔlɔfɔlɔ fɔlɔ donsow bolo, i ka dɔn k'a fɔ o de ye dosongɔnifɔw ye. I mana taa diɲɛ donsoba fɛn o fɛn ye, i bɛ taa sɔrɔ dosongɔnifɔ dɔ de b'a bolo, dosongɔnifɔ min b'a bilasira. Wa a b'a bilasira ni hakilina ɲumanw ye, a t'a bilasira ni hakilina jugumanw ye. Min ka ɲi donsokɛ ma, min yɛrɛ fana man ɲi donsokɛ ma, e b'a ye dosongɔnifɔw de tun b'o f'u ka juru yɔrɔ in na donsow ɲɛna kɔnɔ. O kama ka wele bila donsow ma, ka wele bila an ka kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An ka diɲɛ, an ka hakiliw kɛ kelen ye, ni ka tigɛw di ɲɔgɔn ma, ka dusukunw kɛ kelenw ye. E m'a ye fɛn bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ donsoya in kɔnɔ. Nka fɛn damadɔ bɛ yen, n'i y'o kɛ donsoya in kɔnɔ, siga t'a la i b'o nɔ ye i yɛrɛ la. Fɛn fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? O ye janfa ye. Donsoya janfaw kɔnɔ kow ka ca. Donsokɛ ka janfa fɔlɔfɔlɔ bɛ daminɛ so. Donsokɛ mana janfa a ka so, n'a bɔra ka taa ŋaɲa kɔnɔ, walahi marifa b'a yira a la kungo kɔnɔ. Walima donsokɛ, ni e kɛra janfanci ye, ka kɛ janfa yɛrɛ fana kɛbaa ye, i b'a dɔn i ka kala yɛrɛ fana la kɔnɔ. O kama Bakari Sangare namara faama, an ka barosenw fɛ kuma caman, n bɛ to sɔn k'a fɔ n ko donsoya in jɛlen don kojugu. Nɔgɔ kelen tɛ donsoya in na. A mana fɔ i ma k'i ye donsokɛ ye anw fɛ manden yan, Fane Amalalis, n'a fɔra i ma k'i ye donsokɛ ye anw fɛ manden yan, fɛn damadɔ bɛ yen o de welelen b'i la. Fɛn fɔlɔfɔlɔ, dusukun jɛlenya. Fɛn filanan ye fɛn min ye, i b'o dɔn wa? A bɛ fɔ e de ma ko bunadamaden limaniyalen. Adamaden limaniyalen ye maa sugu jumɛn ye? Maa min bɛ sɔn ka hakili yɛrɛ fana bila dusukolo ɲɛ, ka bɔ ka taa kungo kɔnɔ, sajuguw cɛma, jinɛjuguw cɛma, nkurunjuguw cɛma, ka bɔ ni ka taa bunadamadenw ni na hinɛ yɔrɔ ɲini, ka segin ka na n'a ye so. N'a nana, a tɛ nin bɔ nin na, a tɛ jugu bɔ jugu la. Karamɔgɔkɛ de b'i bonya, baw bɛ bonya, faw b'i bonya, jɛɲɔgɔnw yɛrɛ fana b'i bonya. Nin bɛɛ lajɛlen in bɔyɔrɔ de bɛ donsosogo la kɔni. E m'a ye donsow bɛ yɔrɔ dɔ wele donsosogo la ko karamɔgɔ duga kama. Karamɔgɔ Isa Tarawele bɛ karamɔgɔ duga kama dɔn wa? Kalanden min bɛ karamɔgɔ duga kama bɔ bi, o dɔgɔyara. Manden bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye. Nka fɛn min mana kɛ donsoko ye, a sinsinyɔrɔ ye anw fɛ faso Maliba in ye yan, ka sɔrɔ ka bɔ ka taa anw kɛrɛfɛ jamanaw caman na. Burkina Faso b'o la, Kɔnɔwari b'o la, Laginɛ yɛrɛ fana b'o la, Senegali jamana b'o la, Gambi jamana yɛrɛ fana b'o la kɔni. E m'a ye nansaraw ye donsoya in kanu kojugu. Donsow nansara caman bɛ yen, olu bɛ bɔ nansara jamanaw kan. Ni jamana ɲagami ko se in tɛ, olu de tun bɛ b'u ka jamanaw kan. U bɛ donso dɔ de tɔgɔ mɛn ka na ka n'u yɛrɛ kalifa o donsokɛ la ka donsoya kanu. Diɲɛ kabako ye, o waati donsoya tun ka di kojugu. Mɔgɔ min ma se na cɛ, ne tɛna don janfa rɔ dɛ. Ni janfa ne sina ne janfa. I biri jan k'i wolo k'i tɛna don janfa rɔ dɛ. Ni janfa ne tɛna don janfa rɔ. I biri kɛ ŋwa min ye, n tɛna don janfa rɔ dɛ. Ni janfa ne e m'a ye u bɛ to sɔn k'a fɔ donso karandenw ma. Yanni i ka bɔ dankun na, u b'a fɔ i ye ko n'i tɛna se ka tilen. Ko n'i tɛna se ka tilen. Ko n'i tɛna se ka kɛ maa dusukun ɲuman ye. K'a gɛlɛma k'i ka bɔ dankun na. Donsow ka bɛnkan ta yɔrɔ kɔni, e m'a ye barika bɛ farafinna denw na kojugu. Farafinna denw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw ta ka kumakan dɔw de falen u ni yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ. Si tɛ bɔ si la, nin yɛrɛ fana tɛ bɔ nin na. K'a fɔ k'an ka bɛn nin kan, n'an bɛnna nin kan, ko maa si kana o tɛnɛ tiɲɛ. Ko ni e y'o tɛnɛ tiɲɛ dɔrɔn, oo k'a da man di e la kɔni. O waati kalikanw dɔ de tun bɛ ta u ni ɲɔgɔn cɛ kɔni. Manden ka di kojugu. Janfa ne sina ne janfa ɲɛ. Daba ma ka dugukolo dalenw na, ne ma dugukolo ye dugukolo min ka di ka manden bɔ. Namara faama de y'a fɔ bi tilegan in na kɔnɔ. Barisabula anw fɛ yan, den de bɛ fa dɔn, fa yɛrɛ fana bɛ den dɔn, dɔgɔ bɛ kɔrɔ dɔn, kalanden bɛ karamɔgɔ dɔn, karamɔgɔ yɛrɛ fana bɛ kalanden dɔn kɔni. Danbe dɔ bɛ anw fɛ yan, ni olu yera diɲɛ fan o fan fɛ, e bɛ wele de ko e ye Mali mandenka de ye wa? A tɛ foyi ma ko maliyɛn dɔrɔn dɛ. Ɲininkali de bɛ kɛ ko e ye mandenka de ye wa? I b'a ye a dɔnbagalajɛw b'a fɔ ko e bɔra Mali la de wa? O fɔlɔfɔlɔ ye donsoya ye. Fɛn caman bɛ anw fɛ manden yan. A misali de taara donsow de fɛ. Nka donsow ka kɛcogo la kɔni, a misali taara donsow fɛ kɔni. Mali ɲɛmɔgɔ lo, ne siya na janfa ɲɛ dɛ. Prince Sawu dɛ. Donso kuma mana kɛ wurunin kari ye. Bakari Sangare namara faama, n bɛ mɔnɔnɔ kelen b'i ye bi tilegan in na kɔni. Hɔrɔnkɛ k'i tɛ ɲɔgɔn janfa de tɛ. Ni janfa ne sira ne janfa ɲɛ. Hɔrɔn k'i tɛ wuya tɛ janfa jugu de tɛ. Ni janfa ne sira ne janfa ɲɛ. Ya ɲɔgɔn janfa man ɲi. Ni janfa ne sira ne janfa ɲɛ. Hɔrɔn de ya ɲɔgɔn janfa man ɲi. Ni janfa ne sira ne janfa ɲɛ. Hɔrɔn Mamadu sinɔgɔ dabila k'i ka fara janfa. Ala kabako. N'i ye kalandenw karamɔgɔ ye. Donso janfa dɔn, taara don janfa rɔ. Yɔrɔ siri bɛ siran yɔrɔ kɔni, Bamalakaw ka kɔnɔ dumanba kɔni. Min ye maa caman balo yɔrɔ yira la donsokɔni juru yɔrɔ in na kɔni. Mɔgɔ min ma se telen na cɛ, ne tɛna don janfa rɔ dɛ. Ambassadeur dɔ bi kɔni farafinna donsoya in kɔnɔ kan. Karamɔgɔ Zumana Kɔnɛ, a kɛ n bɛ fama ye kojugu. O yɔrɔ siri bɛ siran yɔrɔ ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ. Nin kalo tile 26, sababu dɔ de nana na Buguni yan kɔni, e b'o sababu dɔn. A fɔra ten ko manden k'i tɛna kabila si sɔrɔ ko ni ko dɔ kɛbaa tɛ kabila min kɔnɔ kɔni. An ka funankɛnin dɔ b'an fɛ Bugunikaw fɛ, min kɛra miiriba ye n'a kɛra tasiba ye, min ma sɔn ka ɲugu faso ni bulonda la kɔni. Sumaden ni kɔkɔden, makɔnɔkaw ka magoɲa jiri ye kɔni, ne de y'a da la kɔni. Makɔnɔkaw ka magoɲa jiri tigi, turabu tigi ni jiri tigi ye kɔni, den kelen tasubaga ɲaguma bibi. Min bɔra donsow la ka tila ka kɛ soma ye, min yɛrɛ fana bɔra somaw la ka tila ka kɛ soma ye, jɛkakɔrɔ si kɛ. O Kɔlɔbɛ Kulubali ye wele bila manden bɛɛ ma. O Kɔlɔbɛ Kulubali ye wele bila kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. O Kɔlɔbɛ Kulubali ye wele bila sinji sira ni balima siraw ani teriya siraw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. K'an ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ni ka taa ka sanyɛlɛma belebeleba ye min bɛ kɛ san o san. A ma deli k'a fɔ ye ko deli ko bila man di den kelen ɲɛgban ye wa. Kunun ko Kɔlɔbɛ ani bi Kɔlɔbɛ. Tɛnɛn furukɛ de ko don. Kalikan bɛ somakɛ min na kɔnɔ. Ni janfa ne sira ne janfa ɲɛ. Ale ko k'an ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu kalo tile 26 tile 27 k'o nana k'a ka sanyɛlɛma belebeleba in yan. Ji bɛ bɔ jafɛrɛ ɲɛ. Minnu dira a ma, minnu bɔra a sira fɛ, minnu ma bɔ a sira ka jafɛrɛ ma deli. Turabuw bi sɔn. Koma yɛrɛ fana bi sɔn. Kalo tile 26 sufɛ ka dugujɛ tile 27, Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ a n'a ka staff dafalenba Masabila kura lakɔliso kɔnɔ yen kɔni, un, kabako yɔrɔ bɛɛ hakili se dan dɔ ma kɔni, Kolakaw ka dankɔrɔba ko bɛ kɛ Mamuru ko bɛ ye Mamuru kɔni, ko ne ko k'a Kulubali min kɛra bɛnbakɛ ye kɔni ka tila ka k'a fa ye kɔni, fɛn bɛɛ kunnen bɛ Mamuru min ma kɔni. Gɛnsa a b'i bolo jumɛn ma de? An b'a fɔ ka kola bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la ye bi tilegan in na. Ni donna kolakaw fɛ yen bi, ni ɲinɛna kolakaw ka madubilen kɔ, Ala b'i jigin namara faama la kɔni. Ne ka kababɔrɔ tigi ni n ka malobɔrɔ tigi ye kɔni. Mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye. Kolakaw ka Isa bɛ kolakaw fɛ yen. Kolakaw ka mɛri dalen bɛ Bugunikaw kan, Basi Kulubali. Ah, denmisɛnninw fakɛ kɔni. Nin tun ye Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ ale ka nɔrɔbila ye bi tilegan in na ka donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na ka yira aw la k'a fɔ ka k'a fɔ jigiyabulon ka festival donsongɔni belebeleba min n'a don a dara yɔrɔ k'a fɔ festival belebeleba in bɛ daminɛ alamisa nata ni Ala sɔnna ma Bamakɔkaw fɛ Palais de la Culture Amadu Anpate Ba kɔnɔ. Wele bilalen don donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsongɔni kanubaw an bɛɛ lajɛlen welelen don k'an ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ni ka taa nin festival belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ko a bɛ kɛ cogo min na. O tɛmɛnen kɔrɔ kɔ ka bɔ yen, Bugunikaw ka festival international didadi min ni a bɛ kɛ Bugunikaw fɛ yan, a bɛ san damadɔ bɔ. Festival didadi maaw u sigira ka miiri k'a fɔ ko manden kɔrɔma tulonkɛfɛn bɛɛ lajɛlen de kelen ye, hali ni dɔ bɛ bɔ dɔ la, ko olu ma dɔ bɔ dɔ la. U ye wele bila ka k'a fɔ Filadugu Samani denkɛ Jigi Jakite ale ma ni Ala sɔnna a ma nin kalo tile 27 sufɛ Buguni bada la festival didadi kɛyɔrɔ la yen, ni ka taa festival didadi kuncɛ ni ale ye. Wele bilalen don donsow, somaw, domaw, jinɛtigiw, wayibaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, k'an bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ka na nin festival ni donsongɔni fɔ belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ Bugunikaw fɛ yan festival didadi kɛyɔrɔ la yan. O ko hukumu kɔnɔnaw la, yɔrɔ denfaya talen bɛ ni ka di Sɔgɔni Seku ale ma. Maa welelen kɛrɛnkɛrɛnlenw bɛna ye a kɛnɛ kan i n'a fɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu Bajɛnɛba denkɛ, Bugunikaw ka Burulayi Jakite ka bɔ Kɔdugukaw fɛ yen. Ni Ala sɔnna a ma, wele bilalen don soma bɛɛ ma, domaw bɛɛ lajɛlen welelen don a kɛnɛ kan. Yɔrɔ balinankow caman bɛna ye a kɛnɛ kan minnu bɛna kɛ maaw nisɔndiya kosɛbɛ ko ye kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn di aw bɛɛ lajɛlen ma. An ka diɲɛ ka sira di kala ka saka balo ale ma kɔni, ni ka numudenw wele ka na kɔni, fakɔli kuma ni fakɔli daba bɔnnaw kɔni, koromaw ka aw wele ka na baro kɔnɔ kɔni. Morimuso Dumuya kɛɲɛ dugulen den ka bɔ i Kɔdiwarikaw fɛ yen bi tilegan in na, n b'i fo i ni ko i danso a barika kanu na namara faama ye kɔni. Fakɔli fakɔli Mamadu Tigana, Mamadu Tigana nin ye numudenw de ta ye kɔni. An ka munumunu numudenw da la bi tilegan in na. Ne ko hakili jigin u ka kɔrɔmaw caman na kɔni, barisabula ŋɔni juru wɔɔrɔ filɛ min bolo, min bɛ ka denjuru ni sanbajuru ni bajuru kwari ni numuden don, balo don. Kalakakaw ka basigi kɔnɔ Saka Balo. Ne ka numuden tana cɛnbaliw bɛ min bi tilegan in faso yiriba i dansɔgɔ. Ne ka numuden cɛtigiw bɛ min bi tilegan in na, kɛɲɛkaw ka kuma bɛ min, kɛɲɛkaw ka funankɛnin bɔnna yebali bɛ min, Alasani Dunbiya kɔni koromakɛ bi tilegan in na k'a ni ko nasameri denkɛ kɔni faso ni bulonda tigi kɔni mangurun koma tigi de ko don, foduboli tigi de ko don, kunberenboli tigi de ko don kɔni, turabu tigi de ko don bi tilegan in na kɔni. Dɔgɔnakaw fɛ yen ko ne ko k'a ni Aminata tɔgɔ fila cɛ kɔni, nka Aminata jinɛ bɔlen b'ale ye. An bɛ taa Semanakaw fɛ yen. Semanakaw fɛ olu ka koromana du min bɛ yen, ee Semana Yagu tɛ so tuguni kɔni, nka o dɔgɔkɛ Viye balolen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen kɔni, ale de ye namara faama kanu, ko ne yɛrɛ de baara kɛcogo ka d'a ye, ko namara faama yɛrɛ de ka d'a ye. N taara o nɛgɛ n taara sɔrɔ tiɲɛ y'o fɛ ko numudenw bɛ min, numudenw b'a la ka dɔgɔya ka taa. Keribaden bɛ Bugunikaw fɛ yan, Balakɔrɔ Seyidu kɔni, Bajɛnɛba denkɛ, nisɔn ni jugusɔn, Bugunikaw ka bajiba kɔni, jiritigi de ko don, toroba kuma tigi de ko don bi tilegan in na. Min bɛ tɔgɔma n'a hakili ye, min bɛ sigi n'a hakili ye, min bɛ sunɔgɔ n'a hakili ye kɔni, ne bɛ n'o koromakɛ de ye bi tilegan in na. Bɔnbala Ali karamɔgɔkɛ de ko don, Sujanakaw ka Seguba Sangare karamɔgɔkɛ de ko don, Bɛnkɛjan karamɔgɔkɛ don, Daw karamɔgɔkɛ de ko don, Damandumuya karamɔgɔkɛ de ko don. Mɔgɔ man ca, Balakɔrɔ Seyidu ye mɔgɔ dɔ ye. San kelen kɛlen tigɛ sɛnɛ na fasa ye. Don da fakɔli kala da fakɔli. Fakɔli ko ji fila la ka manden wa. N'an ye numudenw wele bi tilegan. Fila don n'o tubabu ni. A bɛ n'a hakili se numuden tana tiɲɛbali dɔ ma kɔni. Ibrahima mandaga la. Ni numudenw welera bi tilegan in na. Ala ka mandaga jɛ la. Faso yiriba k'e ye numu ye wa? E dansɔgɔ i ni ko. Foli ji bɛɛ ma dɔrɔn ma bari. Numuya Dawuda i dansɔgɔ i ni ko. Numuden tana tiɲɛbali dɔ kɔni a bɛ Laginɛkaw fɛ yen kɔni, koromakɛ ee fakɔli bɔnna dɔ y'ale ye kɔni, Nangolo ka jinɛ de bɔlen b'ale ye kɔni. I mana Nangolo ka ye farafinna fan o fan fɛ, a bɛɛ lajɛlen sinji de bɔra olu fɛ yen kɔni. Numugan Dunbuya Saramusa denkɛ kɔni, yɔrɔ a ka sanyɛlɛmaw fana bɛ daminɛ nin kalo tile 18 ni ka taa kuncɛ kalo tile 20 kɔni, Dangakɔrɔkaw fɛ yen Laginɛ. Kaba vie dalen bɛ Kabakaw fɛ yen. Mori muso cɛtigiya ka di ne cɛntanya. Cɛtigiya ka di ne cɛya ye. Karamɔgɔ Maliki Sangare, n balimakɛ i dansɔgɔ. Kala ta fakɔli. Tun ta fakɔli kala ta fakɔli. Ta fakɔli kala ta fakɔli. Tun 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 ta fakɔli ka. An bɛ don Bamakɔkaw fɛ yen. Burabɔlakaw ka doni dalen bɛ Bamakɔ ye kɔni. Maɲanbugu baroba, Ala ma hinɛ n'ale la, sama faga baro. Ale denkɛ mɔnzɔn dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen, kafiriden ni mɔnzɔn kɔni. Ale ma hinɛ. Soma denmisɛnninw kɛlen bɛ ni k'ale ma siɲɛ kosɛbɛ. Ta fakɔli kala ta fakɔli. Tun ta fakɔli kala ta fakɔli. Fakɔli kala ta fakɔli. Tun ta fakɔli. Fakɔli wale tun na fakɔli le. N'o tɛ Prince le Saoudien, numudenw baro jara namara faama la kosɛbɛ. Numudenw baro jara namara faama la kosɛbɛ. A barika numudenw ye yɔrɔ caman kɔni. Facɛ ni bɛnbakɛ tiɲɛtigiw kɔni, a barikaw ye yɔrɔ caman. E m'a ye ne terikɛ la Bugunikaw fɛ yan, ko n'ale yɛrɛ de ye ne ye dɔrɔn k'a bɛ nisɔndiya. Amala Lis, Levier Fane de ko don. Farajɛlen ka don, an b'a fɔ farajɛlenkaw fɛ yen bi. Jinɛ Musa ka denbaya la, an bɛ dugu fana fo. Warabakɔrɔ tigi kɔni. Aa. Tun ta fakɔli kala ta fakɔli. O dugu fana a barika namara faama kanu na. Yan'an ka ɲɔgɔn ye, yan'an ka ɲɔgɔn dɔn kɔni, Ala n'a ka kalanden sababu kɔni, Ɲarakɔ Danbo kɔni, ale ye ngolomasiri taba ye nin waati n'a sigilen bɛ Segukaw fɛ yen kɔni, nka a bɛ faso ka baara la yen kɔni, Ala k'u lakana. Tun ta fakɔli kala ta fakɔli. Tun ta fakɔli. Ala ka saka balo. E ma ye a bɛ fɔ ten bamanankan na k'i sɔnna k'i ma sɔn ko koma ye numuw ta ye. Ko n'i y'a ye bonda wɛrɛ min na peut-être fo n'a kɛra jinɛ bɔɲɛ ye kɔni, n'o tɛ koma numuw ta ye koma ye. Sɛrɛnkaw ka fasiya tun bɛ sɛrɛnkaw fɛ yen. Madu Kante tun balolen bɛ jinɛkaw fɛ yen kɔni. Madu Jan kɔni. Adama Kante fana tun balolen bɛ jinɛkaw fɛ yen. Mɔgɔw bɛ ka dɔgɔya. Mɔgɔw ma ban sa nka mɔgɔw bɛ ka dɔgɔya. Bolokɔrɔkaw ka kiriba tun bɛ anw fɛ Bugunikaw fɛ yan. Ale ye Cɛmala nafa, ka Wasolo nafa, ka Banikɔnɔ cɛ nafa, ka Farafinna nafa, ka tila ka farajɛla yɛrɛ fana nafa kɔni. Saya n'ale minɛ, ale n'a denkɛ kɔni. Fasiri un coup sec. Nka bulonda ma lankolonya dɛ. Bulonda kalifala Seyidu min ma, n'a y'a san 23 ye. Ni dɔ fara tɛ kow kan, kow ma tiɲɛ. Walahi. Jucɛbugukaw fɛ yen bi tilegan in na, ne ka Moriba bɛ yen kɔni. An bɛ Jucɛbugu Moriba fo. An b'a denkɛ fo yen bi tilegan in na kɔni. Aa, mɔgɔ man di bɛɛ ye. Kolakaw fɛ yen, karamɔgɔ Jango balolen bɛ yen. An bɛ nin bɛɛ fo, an bɛ munumunu ka taa Ɲɛnunkaw fɛ yen. Ɲɛnu Umaru denkɛ bɛ yen kɔni. Ɲɛnunkaw ka banamini kalama Masa Kulubali kɔni. Aa. Manden lɔnni fana kɔnɔ bɛ ale ye tɔgɔtigi ye, wa manden lɔnni yɛrɛ fana kɔnɔ bɛ ale yɛrɛ fana ye setigi ye. Don ta fakɔli kala ta fakɔli. An tɛ taa makɔnɔkaw fɛ yen bi tilegan in na. Makɔnɔ dugutigi bɛ yen, Mɛyaba balolen bɛ yen kɔni. Makɔnɔ donsoba balolen bɛ makɔnɔkaw fɛ yen. Makɔnɔkaw ka sama faga Adama kɔni. Prince le Saoudien o cɛkɔrɔba ka dɔgɔ nka tigɛ tɛ d'a kun. A barikaw ye wale fila la Bakari Sangare namara faama ye fo ka taa se wale saba ma. Ka kɛ n fɛ ɲɛna, ka tila ka kɛ n fɛ n kɔfɛ, ka tila ka n sɔn magoɲɛ dalu la. Ne ma deli k'a fɔ ye kumaso in kɔnɔ ko ni maa ma maa kanu, e tɛ se ka foyi dilan a ye. Mori musow tɛ tiɲɛ ye. Ni mɔgɔ ma mɔgɔ kanu, a tɛ se ka foyi k'a ye kɔni. Fatumata Tall. Ni an y'an ka jɔndenninw de dala bi kɔnɔ. Fatumata Tall bi tilegan in na. Ni y'an ye k'an denw tanu bi, a fɔra ten ko ni maa woloden ye ko ɲuman k'i ye, k'i k'a ka ɲuman fɔ. Boliko ju ye numulakaw la. Manden dɔnni yɛrɛ fana sinsin yɔrɔ fana ye dɔ fana ye numulakaw ye. An bɛ numuden kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo bi tilegan in na. K'u waleɲuman dɔn. An bɛ don Tulakaw fɛ yen nin waati na, an bɛ Tulakaw ka bisi, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'a ni ko ka dansɔgɔ, ka foli di an ka numudenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ani ye Bamalakaw ka Maliki ye. Mɔgɔ ma kɔnɔ tigiya, i t'i yɛrɛ diya fɔ. Ninnu ye waju kɔnɔw ye, Buguri Mori dɔgɔkɛ kɔni. Kɔrɔ ye nin sigi so. Bamala tiri fakɛ de ye nin ye kɔni, Bamala Maliki. Ne ni n kanubaw, an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye kɔni, Ala kana an si kɛ mɔgɔ makɔnɔ ye. E mana kɛ mɔgɔ makɔnɔ ye, i se t'i yɛrɛ lɔ. N'i kɛra mɔgɔ makɔnɔ ye, i sago t'i yɛrɛ kun na. Ala k'an k'an yɛrɛ kun ye kɔni. Radio ye Arc-en-Ciel, Bakari Sangare namara faama. Bi n bɛ a ka dɔnni baro kɔni. Mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn. Yanni association Jigiyabolo maaw ka festival belebeleba min n'a bolo dalen don ka bila alamisa nata la Bamakɔkaw fɛ yen, palais de la culture Amadou Hampâté Bâ kɔnɔ yen kɔni. An na ɲɔgɔn sɔrɔ yen. O na kɛ bamanankan jɔlɔkɔ waa don dɔ ye. O na kɛ manden kuma kɔrɔman caman fɔ don dɔ fana ye. Festival min ye manden ka denw fara ɲɔgɔn kan, festival min ye manden ka denw hakili kɛ kelen ka bɛn ni kelenya sinsin manden ka denw ni ɲɔgɔn cɛ kɔni, Mali ni Laginɛ ni Kɔnɔwari ani Ganbi. Dramani Lalabi, Dramani Lalabi. A barika namara faama ye. Mali kumakɛ jeli lo, mɔgɔ ma kɔnɔ ti jɛ, tiya gosi jalo. A ma deli k'a fɔ ye ko kalanden karamɔgɔ tan ka wula man di. Mɔgɔ ma kɔnɔ ti jɛ, tiya gosi jalo. Ni ne ka kalanden Alifa Ture kɔni, Ture man di kɔni. Ele le ye lutigiya la denbaya balo ti fɛ. Kɔrɔbɔrɔ donso kɔni. I bɛ jɛ santɔ. Yarɔ donsokɔni jɛmu kɛ b'a dɔn. Julaya la. Funankɛnin fitinin Alifa n ka duwawu b'i ye. Ala ka barika don i la. Ele le ye julaya la manakun t'i bolo juruma kɛ Na nɛgɛw b'i la. Ele le ye kamerenya la dɔrɔmɛ kelen t'i fɛ kamerenya b'o di. Gawusu Kalo Berete Lala bi delila ka nin fɔ n ye don dɔ. Ko n'i bɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn na, a ko namara faama n'i bɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn kan k'a kɛ, k'e ka o fɛn in kanu bani. Ko n'i ma baara baara kanu, k'i tɛ nɔ bɔ a la kɔni. O kama baara in ka di anw ye kojugu ka sababuya kɛ donsow ye. Baara in ka di anw ye kojugu ni ka sababuya kɛ anw ka somaw ye. Baara in ka di anw ye kojugu ni ka sababuya kɛ anw ka moriw ye. Waleɲumandɔnna minnu b'a kɔnɔ an b'u fo ni k'u barikada. Ni k'u waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ u ye. Ko tɛ diya bɛɛ la. A diyara minnu na bi tilegan in na aw ni tile. Yala dɔgɔtɔrɔ lɔnni t'i la, i ya jama. A ma diya minnu na bi tilegan in na aw ni tile. Masi no titre. Bɛɛ lajɛlen b'i dadon kan. Yala murufɔ ɲuman t'i fɛ, donsoya o diya tɔli. Ele le ye muso kun ni Ne ka sɔgɔmada kelen morikɛ bɛ min? A baro tɛ diya la. Ne tun bɛ sɔgɔmada kelen morikɛ min dɔn kunun ko. Ele le ye kuba Ni ne ɲɛ t'a la bi a bɛ min de? bolo, bɛlɛkɛ nɔ na la. Segu Samake sɔgɔmada kelen morikɛ. Tula Adama ka kalanden de ko don. Sɔrɔn Segu de ko don bi tilegan E in na. malo sɛnɛ la kilinkɛ muso t'i bolo, seligbɛ min la lɔ. Ne ka sɔgɔmada kelen morikɛ tununna na a bɛ min? Ele le malo sɛnɛ lolo kilinkɛ muso t'i bolo, seligbɛ min la lɔ bɔ. Sogolon denkɛ bi tilegan in na. Mɔgɔ ma kɔnɔ ti jɛ, tiya Ale de la ka nin bamanankan fɔ namara faama ye ko mɔgɔ ma kɔnɔ ti saba ni sinɛ kɔnɔ yan. Ele le ye sumaya. Somakɛ ni dalilu. Caman t'i bolo, ya jama tɛ caya. Prince Lusaw dɛ ne baroma yiri bɛ farafinna na bi ni naani don saba ni sinɛ kelen pe ye fila ye kɔni bamanankan don hakili b'a tɔ T'i da. fɛ, ya jama tɛ caya. An bɛ tiripani yɔrɔ den fo bi Ele ye furabɔ la. Burama Sidibe kɔni a dɔgɔkɛ Dawuda bɛ yen ko ne ko k'o Sidibe ba Sidibe filaw ko ne ko k'o ne ko. Ele ye aritisi de ye, kuma caman t'i kɔnɔ, ya jama tɛ caya. Ele le ye technicien la, technicien lɔnni t'i la, ya ko bɛɛ tiɲɛ tɔ. Ne ka saba siw balolen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen. Bana dugulen denw kɔni. Ko Mali muso lo, mɔgɔ ma kɔnɔ ti Ni n k'u ma n k'u fɔnba n bɛ se k'a f'u ma n k'u jakite kɛ. Nkɛ e b'olu dɔn wa? Ele n'a muso furu, furumuso ɲuman t'i bolo, dusu Gama den ɲɔgɔn ye balo kɔni. Soliba fɔnba kun falew de ko don Moribo ni Zumana kɔni ko ne ko k'u ni ko k'u dansɔgɔ. tɛ, dusu kasi da lɔgɔ b'i la. U bɛ ɲamakɔrɔ jinda la yen kɔni. Awa ne Fatumata furukɛw de ko don. Saka Jalo, mɔgɔ ma kɔnɔ ti jɛ, tiya Kosi Kɔrɔmuso dalen bɛ Banankaw fɛ yen Umu Fɔnba kɔni. Ko ne ko k'a ni ko bi tilegan in na k'a dansɔgɔ. Bugudalen Burama a b'i bolo jumɛn ma? Ka Bugudalenkaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la Bugudalen ye bi kɔni. Ni n donna Bugudalen du dɛnɛn kan Ele ye. aritisi de ye, Fuseni Sangare bɛ yen sirabɔ sɔgɔna. tolon tɛ diya la. Dibikɔrɔba tigi de ko don kɔni. Badugu Mameri ka kalan Ele ye den jeliya kɔni. Ko la, ne ko k'a ni ko k'a ti dansɔgɔ. kɔnɔ ya jama tɛ caya. Mɔgɔ ye ka ca kojugu. An bɛ taa Sɛrenkaw fɛ yen. Asana bɛ yen Kumayi bɛ yen. I hakili ɲuman t'i la, i ya lugu bɛɛ jɛ. Sɛre numuso la ye kɔni. Ani Sɛre kɔnɛso fana la ye. An bɛ dɔnniba bɛɛ lajɛlen fo. E y'a dɔn Sɛre ye dɔnni dugukɔrɔba ye Cɛmala kɔni. Ya jama bɛɛ jɛ tɔ. L'enfant de Npɛsoba. Npɛsoba ka den an b'i fo. Ne tɛ walan lɔ, accident bɛ caya i bolo. A ti ja mɔgɔ lo, mɔgɔ ma kɔnɔ ti jɛ, tiya gosi jalo. Ele le ye susi ya la kiritigɛ man di, i ya jama tɛ caya. Ele le ye muso kun ni muso matigi t'i fɛ, i ya jama tɛ caya. Ayi. Ele le ye sunkuruya la kamalen kelen t'i bolo, i ya baro si man di. Ne ye Bamala Maliki ye. Ele le ye Muso kun ni muso ma tiri t'i bolo i ya baro si man di. Nin bɛ donso cɛkɔrɔba caman hakili jigin bi nkɛ jurufɔ kɔnɔ ninnu tununna koyi. Soma ne tɛ yiri lɔn i ya jama tɛ. An tɛ taa jasolakaw fɛ yen, jasolakaw ka tumani bɛ yen, donsokɔni juru yɔrɔ in fana tun bɛnnen b'a bolo, kɔrɔ fana y'ale sigi so, jasola burula i balolen bɛ jasolakaw fɛ yen. Sojana mara tununna mɔgɔw bɛ ka dɔgɔya ka taa fɛ o. Lɛnfara woro tun bɛ lɛnfarakaw fɛ yen, somɔgɔla nana manɛ bɛ min, banbalakaw ka satigi bɛ min, kamirɛnakaw ka sagbɛ bɛ min, kabayakaw ka nkɔnifɔ burama bɛ min. Nkɔnifɔ sala bɛ min, nin bɛɛ lajɛlen in tununna. O maliki kɔnɔ kan mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya gosi jalo. Ɲantala saka jalo mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya gosi jalo. O sago sigilen nɛ wasolo kɔnɔ dɔgɔyara. Mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya gosi jalo. Dɔnkilila la kuma caman t'i kɔnɔ i ya jama tɛ caya. Mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya gosi jalo. Ɲan tɛ technicien mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya gosi jalo. Nin tun ye Bamala Maliki karɔ k'a fɔ Bugurimori dɔgɔkɛ, nin tun ye a ka nɔrɔbila ye bi tilegan in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo ni ka waleɲuman dɔn. An bɛ an kanuba n'a lafasabaw, an karamɔgɔ ni an jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Yarɔ an ka nkɔnifɔ kɔnɔw caman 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 tununna, Numucɛ Dumuya ka bɔ Bugunikaw fɛ yan, Seguba Jan, ninnu caman ka taa se Aruna Dumuya Folonba ka bɔ Cɛfalakaw fɛ yen. Ninnu bɛɛ lajɛlen tun ye ba ni minnu cɛ jurufɔ kɔnɔw ye. Kɔrɔ fana ye dɔw sigi so, misali la n'i donna Bilajɛkaw fɛ yen, Bilajɛkaw ka Dirisa Sangare, i ka dɔn ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen tun ye jurufɔ kɔnɔw ye. Dɔw bɛ su la, dɔw yɛrɛ fana bɛ ɲɛnama la. Baya den tununna ne la, Madu Sangare, Yaya Sangare yɛrɛ, Yaya Wule, Jimalakaw ka kɔnɔ fana tununna. A ka ca kojugu. Donso, an bɛ foli di bɛɛ ma ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An bɛ jɛ ka sira di donso tumani ma, a ka marasa duman dɔ ta k'an ka donso cɛkɔrɔbaw ni k'u hakili jigin ni k'a sɔrɔ ka segin ka na baro ale kɔnɔ. Kalima Makari dun ne ma murasa o ko cɛ Mamari ni ko murasa muramu bila ni ko murasa o cɛminacɛ ni ko ne murasa o dumaden ma ko ɲɛ murasa warajugu kɛlɛ ne murasa e waradatɔ ɲininka murasa. Sanankurunin ye nin fɔra manden ka kan gɛrɛgɛrɛ la, a bɔra ka manden ka den minnu tɔgɔ fɔ ko marasa dɔncɛw ko don. N'i ye a ka fɔlisen in ta k'a jateminɛ, nin fɔlisen in bɛ munumunu cɛ dɔw de nɔfɛ, cɛ minnu ye kolagɛlɛnw kɛ. Kolagɛlɛn kɛ masa fɔlɔfɔlɔ tun ye jɔnw ye anw ka farafinna dugukolo in sanfɛ? O de tun ye donsow de ye. Ka sababuya kɛ fɛn dɔ, fɛn jumɛn? Anw ka donsow de tun bɛ bɔ fɔlɔ ka sababuya kɛ u tun bɛ taa jinɛjuguw kɛlɛ, ka sogojuguw kɛlɛ, ka sajuguw kɛlɛ, ka segin ka na. Seginni nin fana kɔnɔnaw la, i b'a sɔrɔ gɛlɛyaw yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ a fana kɔnɔ. I b'a ye marifa yɛrɛ fana bɛ fara dɔw bolo, i b'a ye marifa yɛrɛ fana bɛ accident kɛ dɔw bolo ka dɔw yɛrɛ fana sɔrɔ. Ko n'i tun bɔra o ko ninnu na fɔlɔ, ko marasa tun bɛ f'i ye. Nka ngɔnifɔlaw ye a fɔ, barisabula an bɛ to ngɔni tariku kɔnɔ, nka ni i ma to ngɔni tariku kɔnɔna na, n'i ko k'i bɛ bɔ, i bɛ taa sɔrɔ ngɔnifɔlaw yɛrɛ fana bɛ kan caman yɛrɛ fana fɔ, barisabula marasa ko kuma cayara kojugu. Dɔw yɛrɛ ko ko donso fɔli tɛ, dɔw ko ko soma fɔli tɛ, dɔw ko ko kolagɛlɛnkɛlaw de ta don, ko fɔlɔ ko kɛlɛmasaw, ko siya dɔw tun bɛ yen fɔlɔ, ko ni olu tun taara k'a fɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la, ko ni min tun bɔra kɛlɛ la ko ka kolagɛlɛn kɛ kɛlɛ kɔnɔ, cɛ minɛbaliw ka olu minɛ ka na, k'a tun bɛ fɔ de ko ka nin tigi don marasa rɔ. Ɔ nka a lakodɔnna min fɛ anw bolo bi, o tɛna se ka kɛ anw ka fɛn inventé le, o de ye donso ngɔnifɔw de ye. Donso ngɔnifɔw ko bi ko ni soma min n'a fɔra mɔgɔ min ma ko soma, o de ye komatigi ye, ko ni komatigi min ye sukɛlɛw caman kɛ, ko ni sukɛlɛw jara a la, ko ni jurusen kan ka f'u ye. Nka ngɔnifɔla dɔw ko ko janco, ko ka janco fana fɔ, ko olu ni janco de ka kan. Jurusen in kuma cayara kojugu, nka n'i ye jurusen in kɔrɔman ta k'a jateminɛ ka tila k'a bi yɛrɛ fana lajɛ, i bɛ taa sɔrɔ jurusen ninnu danfara dɔ de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. I m'a ye jurusen in b'a la ka fɔ maa min bolo nin ye denso tuma ni a bɛ tiɲɛ so bi. An ye ɲɔgɔn kunbɛn k'a fɔ kabayakaw fɛ yen siɲɛ kelen, a kɛra Ala ma hinɛ na kabaya vieux ale suko fɔli senfɛ. A don a ye juru ta ani bayaden Madu Sangare de jɛnna ka fɔli in kɛ ɲɔgɔn fɛ. A ye marasa in jurusen in fɔ maa kelen pe de ye a don. Hakili b'a la a ye marasa jurusen in fɔ kanu numaganden Sedu ye, barisabula komatigi don. A m'a fɔ a ye a fa sara lɔ dɛ, a m'a fɔ a ye ko a fa yɛrɛ fana tun ye dɔnnibaa, k'a fa ye kolagɛlɛnw kɛ dɛ. A y'a fɔ kanu numaganden Sedu ye, barisabula a ni Sedu jɛnna. Sedu ye kolagɛlɛnw kɛ a ɲɛnɛ dɔnni kɔnɔ, Sedu ye kolagɛlɛnw yɛrɛ fana kɛ a ɲɛnɛ somaya yɛrɛ fana la. O kama ni jurusen in taara, a bɛ hakili se i k'a dɔn k'a fɔ funankɛnin dɔw ma minnu kɔnna ka maakɔrɔba hakili yɛrɛ fana sɔrɔ. A bɛ bamananw ko ten ko denmisɛnnin tigɛ ko ko ɲuman bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni kɔni. Ni n taara somakunda bikilega in na, a bɛ ba jɛnɛba denkɛ wele n bolo yan kɔni, toroba komatigi kɔni, sukɛlɛw jara min na kosɛbɛ, marasa dɔncɛ don, siga t'a ka marasa dɔnni na. Ni n ye ale kofɔ bikilega in na, a bɛ hakili se donso funankɛnin fitinin dɔ ma Bugunikaw fɛ, a bange ma san 40 bɔ fɔlɔ, Umaru Nɛgɛba Tarawele, ɲinɛ denkɛ kɔni, Nɛgɛba denkɛ min ye mɔgɔ namaliw caman faga. Ɲarakɔ y'a jan bi tilega in na, an b'a fɔ fɔ Kɔnɔwarikaw fɛ yen, marasa dɔncɛ don. Ɲanakɛla Ngɔmɔni, ale ye warankala to kunaya kelen, marasa yɛrɛ fana dɔncɛ don, mɔgɔ in man kan. Bakari Kɔlɔndalen bɛ yen, an b'a fana sɔrɔ ni k'a fo, marasa dɔncɛ don. An bɛ taa ka dɔn k'a fɔ nin waati na makɔnɔkaw fɛ yen, makɔnɔkaw ka cɛkɔrɔba min ni an bɛ a kofɔ yan kuma bɛɛ, Adama Nankɔ Kulubali, marasa dɔncɛ don, siga t'a ka marasa dɔn na. An n'a ye baro kɛ, a delila k'a fɔ an ye barow kɔnɔ, anw kɛrɛfɛ jamana min bɛ yan n'a bɛ wele ko Kɔnɔwari. Waati dɔ tɛmɛna Kɔnɔwarikaw fɛ yen, maliw de samaw de tun bɛ dankari k'a dɔn k'a fɔ duguw la, barisabula tufin de ka di samaw ye kosɛbɛ. Yarɔ Kɔnɔwari ye jamana ye, tufin jamana don. Ɔ o foyi tile la, u ye ale wele ka bɔ yan ka taa. O waati ninnu kɔnɔnaw la, ale ye min kɛ sama faga la ka di o foyi Buwaɲi ma, a n'a ka tɔw, aa a ka bon kosɛbɛ. Ale ye dɔnfɔli dɔnfɔli damadɔ bɛ yen bi a kan ka fɔ ale kun. Fɔlɔ ye ɲintigi ye, filanan ye marasa ye, sabanan ye dankɔrɔba ɲansan ye. Barisabula a kɔrɔla k'a to donsoya la, an bɛ se k'a fɔ kunnandi don, donso kalandenw b'a bolo. Ee an bɛ foli di bɛɛ ma. Kɔkelen Sedu tun bɛ anw fɛ Bugunikaw fɛ yan, siga tun t'a ka donsoya la o. Nkɛ A bɛ san bi yirika bɔ, ale tɔgɔ bɛ fɔ donsoya kɔnɔ yan kɔni. Kolagɛlɛnw kɛ donsoya in yɛrɛ fana kɔnɔ. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Waati tɔ man ca tuguni, an ka jɛ ka waati tɔ kuncɛ ni an ka fɔlisen kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye bi tilegan in na, min bɔra Muntugula Abilayi Tarawele ale yɔrɔ, ka kanubaw fo, ka ladiyabaw fo kɔni. Fɔlisen na hakili bɛ karamɔgɔ Musa Dunbiya kori ma ɲi. Kori ma ɲi, an bɛɛ ka dɔnni sɔrɔ. An bɛɛ ka dɔnni sɔrɔ. Yarɔ ni Muntugula Abilayi Tarawele festival donso kɔni min ni a bɛna kɛ Bamakɔkaw fɛ Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ la, nin jurufɔ kɔnɔ in b'a la kɔnɔ. An n'a ka dɔnkili da kan ɲuman, a n'a jurufɔ bolo ɲuman, a n'a ka mɔgɔya n'a ka sabali. Bugunikaw terikɛ. Kori ma ɲi ne mɔgɔ, kori ma ɲi, an bɛɛ ka dɔnni sɔrɔ. Sanakurunin, Ala ka dɔnni nɔgɔya an bɛɛ ye. Ka fɛn damadɔ bɛ yen, ni Ala subatana o nɔgɔya i ye dɔrɔn, i bɛ Ala tanu. E mana kɛ diɲɛ mɔgɔ fɛn fɛn, i jija i ka seereya dɔ dɔn. Lɔnni tanya fana ye koli dɔ ye kɔni. Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn dɔɔni. Nkɛ i jɛni kɛnɛya la, daba maa bolo, o fana ye kori dɔ ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn kɛnɛya la. Ala y'an sɔn kɛnɛya la, fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ. Nkɛ kɛnɛya de ɲɔgɔn tɛ yen. Jugu tɛ mɔgɔninfin na kɛnɛ bana kɔ, wa ni yɛrɛ fana tɛ adamaden na kɛnɛya yɛrɛ fana kɔ. Adamaden ni fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, o de ye kɛnɛya ye. Bana man ɲi, bana jugu man ɲi. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi bana jugu ma. An ka dɔnnibaa minnu bɛ yen, minnu ko k'olu b'u sɔnni sigi a kan k'u bɛ banajuguw furakɛ ka bɔ bunadamadenw na, an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn kɔni. A bɛ hakili se funankɛnin dɔ ma Basakaw fɛ yen, Basakaw ka Siriki Dunbiya koroma kɛ kɔni. Banajugu kala kɔni ko ne ko k'a ni kɔ. A badenkɛ dalen bɛ Bugulakaw fɛ yen, Zanjɛbugu mara la. Mori Musojɛ, an b'i fo, i dansɔgɔ, i ni ko. Diɲɛ ye kabako ye. Mori Musojɛ, ne bɛ ɲumandɔnnaw de fɛ, ne tɛ ɲumandɔnbaliw fɛ dɛ. Ayi, ne bɛ bunadamaden ɲumandɔnnaw, ne b'olu de fɛ. Ne tɛ ko ɲumandɔnbaliw fɛ. Ko ɲumandɔnnaw de ka di namara faama ye. Ala k'an bɛɛ sɔn, Ala kan'an kɔrɔbɔ, Ala kan'an malo. Karamɔgɔ Danbele ne ko an bɛɛ ka dɔnni sɔrɔ, an bɛɛ ka dɔnni sɔrɔ. Kabako a jara minnu na bi tilegan in na k'u ni kɔ, nka k'u ka fɛn dɔ faamuya, a ma diya minnu yɛrɛ fana na, k'olu teri tɛ. Han, k'an ka hakili to ɲɔgɔn na, barisabula manden tɔgɔ de ye ko to ɲɔgɔn ta la, manden tɔgɔ de ye ko ɲɔgɔn bonya, manden tɔgɔ de ye ko ɲɔgɔn dɛmɛ. E ma ye, n'an ka dumuni kɛ dɔrɔn de bɛ manden yan. Karisa bɛ degun kɔnɔ, an ka dɛmɛ k'a bɔ degun kɔnɔ, o dɔrɔn de bɛ manden yan. N'i y'a ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛn fɛn fɛ, o bɛɛ lajɛlen bɔra n'a ye anw fɛ yan kɔnɔ. An ka hakili to ɲɔgɔn na, an k'i ɲɔgɔn bonya. Min bɛ se min na, an k'o di ɲɔgɔn ma. Min tɛ se fɛn min na, n'a y'a kanu, an k'a kalan la fana. An bɛ Kɔnɔwarikaw fo. Kɔnɔwarikaw kɛra jigiya ma kosɛbɛ han, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abijan kɔni. Farabana Musafu Jalo ka kalanden dalen bɛ yen. Farabana Musafu Jalo ka kalanden dalen bɛ yen Pejo Kɔnɛ, a barika namara faama ye. Ni n donna Abijankaw fɛ yen, n bɛ taa Aɲama dugukolo sanfɛ, lɔnni kuru sanfɛ yen kɔni, Carrefour Akwaba san ee madame Togola dalen bɛ yen kɔni, Maca Kɔnɛ Bigiri ni nafa wulafara donso, jinɛtigi ni mɔgɔtigi kɔni, an n'a badenkɛ Wabese ee. Kori ma ɲa, n bɛ ka lɔnni sɔrɔ. An bɛ segin ka na Mali la yan, n bɛ taa Semanakaw fɛ yen, funankɛnin fitinin dɔ bɛ yen. Semanakaw ka Fajala Tarawele mɔden dɔ don. Ko Bayaru, muso mina fura tigi ye kɔni. Kolo duman tigi ye kɔni. N b'a fɔ k'a wale ka wale ɲuman dɔn, a barika kanu na namara faama ye. E m'a ye bi namara faama wulila ni kɛ ni nɛgɛjuru kan min ma ne nisɔndiya kosɛbɛ. Anw ka donso dumanba min tun bɛ yen, Teregurukaw ka Zumana, k'o fana tununna. Mɔgɔ i b'a la ka dɔgɔya ka taa. N bɛ Kalajan Tijani fo Bamakɔkaw fɛ yen. Ka jigiyabulon cɛden ni musoden bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fɔ. Waati banna. Jigiyabulon ka festival belebeleba min n'a dɔw dalen don ni k'a bila ni kalo tile 20 na ni ka taa kuncɛ kalo tile 22. Sanankurun yaya a sera koyi, alamisa nata don. Tuba Modi festival dosongɔni sera. Ni min ma sira sɔrɔ o k'an sama ni duwawu ye ani dɛmɛ kɔni. Walahi festival dosongɔni sera. Wele bilalen don Buguni n'a nɔgɔndugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, faso ni n'a den kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkolo ni ka taa nin festival belebeleba in ka taa kɛ ɲɔgɔn fɛ Bamakɔkaw fɛ yen. An ka taa yɔrɔ diya kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Barodalasigiw bɛna ye a kan min bɛna kɛ donsoya kan ani waati cogoya. O kɔfɛ fana i y'a dɔn feerekɛyɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen, standw kɔni, sugubulon ɲɛnamabaw kɔni, an ka farafinna danbe kɔrɔw bɛ sɔrɔ minnu kɔnɔ. N'aw taara festival kɛyɔrɔ la, a y'aw da ka turu cɛ duchesse ka yɔrɔ la kɔni, ja b'a kɔnɔ. Mamadu Kori ma ɲa, an bɛɛ ka dɔnni sɔrɔ waati kɔfɛ, o tɛ waati ye, waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ, o tɛ waati ye. Donsobaw tun jɛna ka waati min ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmayaso fɛ, k'a dɔn k'a fɔ kulun sera sama bi tilegan in na bonya ni karama kɔnɔ, k'a dɔn k'a fɔ arajo ɲɛmayaso tun kɔlɔsilen tun don, k'a dɔn k'a fɔ bi tilegan in na karamɔgɔ Aba Jakite ale bolo, arajo Arc-en-Ciel directeur, ka taa se Burama Kulubali prince le saoudien ya sama kɛ sinakurunya réseau Mamelɔn ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la. Nin waati na Bamakɔkaw fɛ, réseau Mamelɔn ɲɛmaaba Elhaji Bekayi Kɔnɛ tun bɛ lakɔlɔsili ye bulon kɔnɔ, ka taa se arajo Arc-en-Ciel tigi ma tonton Modibo Fode Sangare, jigiya min tun talen bɛ ka sigi association jigiyabulon maaw olu kɔrɔ. Ka foli ni tanto ni waleɲuman dɔn ka di Sɛkumaru Tɛnbeli a n'a ka cɛdenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fo nin waati in na, ka Lamini Aliyu Sidibe an b'a sɔrɔ ni ka fo, ka foli di Marini Joli fana ma, Seyidu Alifuseni Konare, an bɛ nin bɛɛ fo, Meri Kulubali an bɛ nin sɔrɔ ka fo Kuralenkaw fɛ yɔrɔ, jigiyabulon tɔnden don, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta ka di Sɛki Jalo, Vajalo, Adama Tarawele, Yaya Sogodogo Meme, an bɛ nin bɛɛ sɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Jigiyabulon tɔndenw ka ca kojugu, an da sera min tɔgɔ ma, an da ma se min tɔgɔ ma, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Jigiyabulon kanubaati fɛn fɛn ni olu bɛ yen nin waati na, an b'u bɛɛ fo k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ye k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Ni Ala sɔnna a ma, an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bilen yanni festival dosongɔni cɛ. Festival dosongɔni bɛ daminɛ ni Ala sɔnna ma alamisa nata ka kuncɛ, i ka dɔn k'a fɔ sibiri nata, n'o bɛ bɛn kalo tile 22 ma Bamakɔkaw fɛ yen. An bɛ foli di aw bɛɛ ma. An ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu, an ka taa nin festival in nɔdiya ɲɔgɔn fɛ, barisabula jigiyabulon maaw yɛrɛ ko ten ko n'i ye festival dosongɔni fɔ, k'i ye Buguni fɔ, i ye Wasolon fɔ, i ye Manden dugu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ko fɔ. Nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na, a bɛ san damadɔ bɔ bi, Bugunikaw dɔgɔ donnen don nin festival belebeleba in na kosɛbɛ. A ka di u ye. Bugunikaw bɛ bɔ cogo min na kɔrɔlen, an ka bɔ o cogo kelen yɛrɛ fana na ka taa nin festival belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ. O tɛmɛnen kɔrɔ kɔ, Kɔlɔbɛ Kulubali Sumaden kɔkɔden, a ka sanyɛlɛmaw bolodalen don ni k'a bila nin kalo tile 26, kalo tile 27, Bugunikaw fɛ yan. Ni Ala sɔnna a ma, Yɔrɔ Sidibe bɛna fɔli kɛ kalo tile 26 sufɛ ka dugujɛ kalo tile 27 la. O kalo tile 27 kelen, festival Didadi maaw, san o san u bɛ festival belebeleba min kɛ, tako 12nan bɛ ka kɛ ɲinan. I ka dɔn k'a fɔ u sigira ka miiri an ka donsow la, an ka manden kɔrɔman kɛbaw, ɔ ko u bɛna donso kɔni fɔba kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen. Ko ɲinan wele bilalen don Filadugu Samani denkɛ jigi ma tuguni, a kana ka na donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen na tulonkɛ kalo tile 27 sufɛ ka dugujɛ kalo tile 28 na. Denfaya minɛn talen don ni k'a di Sɔgɔni Seku ale ma. Wele bilalen don donsow, somaw, domaw, jinɛtigiw, an bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ni ka taa nin fɔli belebeleba in nɔdiya ɲɔgɔn fɛ. Tilegan in na, Bakari Sangare namara faama, ne tun bɛ yan ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya. Yarɔ, ni jɛmukan in banna, a bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Tamara production, Amadi Tamara ale ka dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sira sanfɛ, a ka YouTube sira sanfɛ. N'i yɛlɛnna YouTube sanfɛ, n'i y'a sɛbɛn ko Tamara production, i bɛ nin jɛmukan in sɔrɔ yen. Ka dɔn k'a fɔ dayimu kayi na, i b'a lamɛn ka ɲa. Hali ni yɔrɔ minnu yɛrɛ fana panne kunna, i bɛ olu fana sɔrɔ a fana kɔnɔ. An bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Kuma la gasi tɛ ban. Bakari Sangare namara faama, ne funankɛnin fitinin. wele, denmisɛnnin fitinin, donsoya kanuba don, an ka manden kɔrɔman kanuba don, kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw kanuba yɛrɛ fana ye ne ni a y'a sɔrɔ nin sanga in kɔnɔ n donna maa min gasi la, an bɛ hakɛto ɲini ka o tigi fɛ. O k'an to ka k'a fɔ kɔntɔrɔn ni sannen ye, o k'an to mandenmori ye, o k'an to an ka manden laadalakɔrɔw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Nka an tɛ se ka bɔ jɛmu in kɔnɔ, an bɛ taa Kɔdugukaw fɛ, an bɛ Kɔdugu Moriba ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a fo bi tilegan in na. An bɛ a denkɛ Bɔkari, an b'a sɔrɔ ni k'a fo yen, ka Burulayi Jakite sɔrɔ ni k'a fo Bamakɔkaw fɛ yen. Ko ne ko k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna ma dankun kɛnɛ tako wɛrɛ ale kɛnɛ kan. Aw ni ko, aw dansɔgɔ. Nin ni gun tɔw tɛ kelen ye, nin ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye.